Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye dannaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la, dumuniw ka ɲi, bɛrɛbɛrɛli ka ɲi, n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na, u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye. Donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ, n'o ye Amadu Mayiga ye, a jɔra a jɔyɔrɔ la. Ɲɛmɔgɔya ko ko fɛn fɛn, a jɔra a jɔyɔrɔ la, ka nisɔndiya mɔgɔw la, ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ, ka ko to mɔgɔw t'a la, mɔgɔw tɛ min dɔn, k'a ɲɛ yira mɔgɔw la. An y'o baara de sɔrɔ dunuya la. Hukumu kelen kɔnɔ, a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya, silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma, k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tuma na, aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu, lakana ni basigi kɔnɔ, Agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ. Min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la, dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka sanga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la. Dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la, yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ. Baw bolo kuma dɔ o ka fisa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service, jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ, ale de don. O fana ni aw bɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini, a ye weleli kɛ 66 71 37 24, 70 64 99 71. Ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini, u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la, immeuble station Somayafula, Kulukɔrɔ sira da la. O fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye, k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw, Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Funteni ani kurantigɛ ka fura sɔrɔ o la, a fɔ Emicom SARL. Yaasa i ka se k'i yɛrɛ tɔgɔla kuran sɔrɔ i bolo su ni tile, Emicom SARL nalen don ka na wasa kɛ. Kit min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ éclairage la, o b'u bolo, ventilateur ta b'u bolo, téléphone ni arajo, ka taa fara min ye batterie lithium kan min tɛ ban fewu su tile kara, min ye ka taa minɛn ninnu sigi i fɛ yen, o baarakɛlaw fana b'u bolo. Sɔngɔ o damatɛmɛ jalen don fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Min ye yɛrɛ tɔgɔla kuran ye su ni tile, tile kuru kara, a fɔ Emicom SARL. N'i b'a fɛ k'u sɔrɔ sa, nɛgɛjuru sira 84 63 95 30, i bɛ se k'o dasi Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. U bɛ yen fana, u jabalaba Bakɔ Jikɔrɔni Bamakɔ kɔnɔna na, bureau bɛ u bolo Kucalakaw fɛ yen, Segu, Sikaso, min ye Kulukoro ye, Kayi, Nɔnsɔnbugu ani Mali fan 14, a fɔ Emicom SARL. Aw bisimila Hôtel Lafiya la. N'i ko Hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare. Ka kɛ ni kuran tigɛtigɛ ye, min ye Hôtel Lafiya Sevare, ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na, n'o ye ka panneau solaire installé. Min ye kuran tigɛtigɛ, o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan, min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan, degun tɛ aw kan. Hôtel Lafiya, Hôtel Lafiya, ale filɛ nin Sevare Bangetaba, yanni ka se aéroport sirafara ma, station laban i kiniboloya fan fɛ, i bɛ jigin o carré fɛ, mètre 200 bɔɲɔgɔnko, Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ: 21 42 14 11, 76 01 01 98, 66 78 72 04. Hôtel Lafiya, référence don. N'i bɛ wari ci, i bɛ wari ci nɔgɔya la. N'i bɛ wari ta, i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama Money bɛ maliyɛnw jɔrɔnako n'u haminako dɔn. O de la, Sama Money ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan, wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da o ma dɛ, Sama Money bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonus ye. Awɔ, ni wari bonus ye kɔni. Aw ka sanni kɛ o kɛ ni Sama Money application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonus la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonus sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonus bugunna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama Money compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa warijɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la. A k'a sifilɛ sisan ni Sama Money application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan, ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni Sama Money ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama Money, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta n'i yɛrɛ ta ye. An filɛbaaw ni ala ka bɛɛ lajɛlen fo. Kalo tile 11, an ka bi sɔgɔmada in na baabu, an b'a daminɛ ni foli ye, ka foli ta ka ɲɛsin an lamɛnbaga cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen ma, minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ, Mali kɔkan, diɲɛ fan 14, k'aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma. Bi sɔgɔmada in na fana, min ye monsieur le ministre Cɔrɔnɔ Umaru Asi Jalo ye, an b'a fo k'a waleɲuman dɔn wulikajɔ ni cɛsiri ani bilasirali o ɲumanw na don o don. An b'a fɔ, an tɛ sɛgɛn, an tɛ ɲinɛ. Min ye Yaya Fofana ye, an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn, a n'a ka feerelikɛlaw minnu bɛ nidon ɲɛnama feere Torokɔrɔbugukaw fɛ yen, k'ale fana fo. Aruna Danbele, ka foli ta ka ɲɛsin ale ma, min ye douane kɛrɛfɛla la, ko ale bɛ sandwich de feere fala ye. An tɛna taa an sen filɛ la, anw y'o maa ye dɛ. Ko a Danbele, ko Ala ka sugu diya. Ɛɛ, min ye nu Dunbiya ye, ale bɛ Kanadakaw fɛ yen, an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn. Fala ko Kanada ko coupe du monde kan ka kɛ, ko balontan saba dɔrɔn de don dɛ. I b'a sɔrɔ Kanada ko ma nɔgɔn dɛ, Fala ye. Ahan, ɛɛ, n'an ye nu fo, an tɛ ɲinɛ monsieur le maire kɔ, n'o ye Siriman Bacili ye, k'a ka foli bɛ yan don o don sɔgɔma. Bayiba mairie du district kɔnɔna na, an tɛ ɲinɛ ale fana kɔ. Min ye Sori Kɛmɛso ye, k'ale fana fo. Amadu Gasama, an b'a fana fo, ko denw ka kɔɲɔ bɛna na kɛ, ni Ala sɔnna a ma, an n'an jija ka y'o kɛnɛ kan. Gasama, an ye invitation, an y'a sɔrɔ. Ɛɛ, monsieur le maire, ni o ye Sedu Sako ye, Jalafarakaw ka maire, ale bɛ taama la, taama bɛ ka na k'u fori fala ye. An bɛ a fɔ sa ko min ye taama ye, k'a fisayara kosɛbɛ. Ala ka monsieur le maire ɲuman segin an ma hɛrɛ ani baden na, ka na anw Jalafarakaw ani anw Bamakɔkaw ni anw Kayikaw n'an Sajolaka bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yan, a n'a nɔfɛmaw bɛɛ lajɛlen, k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo, ko Ala ka taa ni ka segin bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Nin ye an donkan ye sɔgɔmada in na. Bolimafɛnko kuma de bɛ yan bi fala ye sɔgɔmada in na. Ɛɛ, min ye sirabako kuma ye, an bɛna na an da don o la. Minisiri Madina ka baara boloda min bɛ yen, n'o ye ANASER ye, ko wulilen don mɔbiliw kɔrɔ, mɔbili minnu bɛ yen bi, n'olu jɔlen don kare kɔnɔnaw la, ani yɔrɔ minnu bɛ yen, n'olu man ka kɛ garage ye. Wa a yirala fana k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen, ni moto b'u bolo ale ni katakataniw, ni plaque t'u la, k'u ka t'u ka plaquew ta. Conseil des ministres, ale y'a ka laadala ɲɔgɔnye kɛ, ɲɔgɔnye min senfɛ, san musaka, san nata musakaw, o kiimɛli fana baara kɛra ale kɔnɔna na Aluseni Sanu fɛ. Minisiri min fana bɛ seko ni dɔnko kunna, ale ko sa ko min ye triangle balafon ye, novembre kalo nata ye, o kan ka taa kɛ Sikasokaw fɛ yen. Baara wɛrɛ minnu kɛra conseil des ministres kɔnɔ sa, an n'an da don o bɛɛ lajɛlen na k'o walawala. Jamana kɔnɔna na, fala ye, ayiwa, ko kɔnɔw kun b'aw ka malo kan dɛ. Jaji farakaw fɛ yen, Bafulabe mara la, Masinakaw ye farankan kɛ sa ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye wulikajɔ min kɛra. Duguden caman nisɔndiyalen don bi, sabula min ye wolomasiri tabaw ye, kɛnɛ bɛ u bolo nin waati in na. Min ye maa caman ye, u y'a jira sa k'a fɔ ko bolimafɛnko in kɔni kɔni min kɛlen filɛ nin ye, n'o ye motoko ye, a bɛ degun s'u ka baara ma. Nka ni a bɛ ka nɔbɔ armée fan fɛ, olu bɛ foli tanu ta ka ɲɛsin armée ma a ka o baaraw la. Coupe du monde, fala ye, bi don dɛ, Mexique ni Afrique du Sud. An na don a baabu wɛrɛ kɔnɔ, fala ye. Jɔn ye coupe du monde créé? Maa jumɛn don? A yɛrɛ nana cogo di? Coupe du monde koba jumɛn b'a la ani duguduguma ko jumɛn bɛ a la nin waati in na? An n'an da don la yanni bi nɛgɛ kanɲɛ 19 tɛ an ka yan heure la wa, a bɛ bɛn min ye olu ka heure 21 ma. Ayiwa, fala, ne ɲɛ bɛ mun na programme dɔ la, ɲɛ b'a la 4 heures du matin, 5 heures du matin, an b'olu lajɛ cogo di? Ah ah, ne bɛ k'olu ye, olu Japon ka match fɔlɔ, o ye bi 4 heures du matin de ye. Nka komi Japon t'anw ka maa ye, anw nana an yɛrɛ sɛgɛn o nɔfɛ. N'o banna, n'o jaabi lajɛ. N'o tɛ, match 104, a ka ca dɛ. A sufɛ match kɔni ka ca. Ɔ Faransi yɛrɛ sera yen kunun. I b'a dɔn, n'olu sera, u ti dogo. Falaye, fɛn dɔ kɔni bɛ coupe du monde na, ne m'a faamu dɛ. Fusamanciyaba de bɛ a la. Jamana dɔw kunbɛra ka ɲɛ bonya ni karama kɔnɔna na, foyi ma kɛ olu la. Nka dɔw kɛra ko maa minnu bɔra fan wɛrɛ fɛ, u yɛrɛ sigana ni fɛn don olu ta la. A dun bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ. I b'a dɔn ko balontan yɛrɛ sigira kun min kama, ko se tɛ minnu ye, olu ni setigiw ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka nisɔndiya, ka yɛlɛ, u k'a dɔn k'a fɔ ko ja ja, ko fɛn bɛ yen min ka bon ni an bɛɛ lajɛlen ka sentanya n'an ka setigiya ye. N'o tɛ, Pele fantanden de don, Diego Maradona fantanden de don, Cristiano ninnu ni Messi ninnu, u bɛɛ lajɛlen fantandenw de y'o fala ye. Hali n'i y'a ta anw yɛrɛ fɛ yan, c'est vrai que u ye ntola ta ka fɛn sɔrɔ. N'o tɛ, Sedu ninnu si ma bɔ waritigi du kɔnɔna na. O mun bɛ se k'olu se o kɛnɛw ka fala ye ni farikolo ɲɛnajɛ tɛ? Ɔ ni fusamantiya bɛ ka don o la, ko ka dɔ ka wariko lajɛ, k'o ka jamana jɔyɔrɔ lajɛ, k'o ka jamana kɛcogo lajɛ, tiɲɛ na, u k'a lajɛ. Balontan in, a ma sigi nin kama. Nin ye an donkan ye sɔgɔma in na. Sɔɔni sisan, an bɛna n'a walawala maaw k'a faamuya cogo min. Alamisa o alamisa sɔgɔma, an bɛ kuma di maaw ma. Bi, min ye an balimakɛ ye, ale ko ko alamisa tɛmɛnen, ko an ni sitɛrɛnibolilaw ka syndicat maa tun bɛ baabu la, baabu min ni da donna a la, ko k'a ka jugu ni sitɛrɛnibolilaw ka fɔli ye. Fala ye, an ka jɛ k'an balimakɛ ka laseli lamɛn. Kassim, bonjour, ça va? Tu vas bien? Somɔgɔw bɛ di? Denbaya ka kɛnɛ? Dukɔnɔmɔgɔw? Dieu merci. I ni chauffeur ka représentant ka baro, an y'a lamɛn ka segin k'a lamɛn ka segin k'a lamɛn tuguni. Cɛ y'a bɛɛ fɔ Kassim. Sirako, sécurité ko, a y'a bɛɛ fɔ Kassim. Ko sécurité bɛ daminɛ sira la. A ye ɲininkali kɛ ko ministère de transport, ko est ce que sira dilan département b'o bolo? A ye ɲininkali kɛ kuma kɔnɔna na. E ko k'a bɛ yen, mais don o don, anw yɛrɛ fana bɛ ɲininkali kɛ dugu kɔnɔ, est ce que a bɛ yen? Yala a bɛ yen wa? Dugu kɔnɔna siraw tiɲɛnen don, minnu bɛ bɔ ka taga dugu wɛrɛw la, olu fana tiɲɛnen don Kassim. Donc u ka baara ye mun ye? U bɛ ka mun kɛ? Goudron min bɛ ka da Kulukoro sira la, a tɛ se ka da o ma dɛ Kassim, a tɛ se ka da o ma dɛ. ATT ye goudron joli da san 5 kɔnɔna la? A ka san 5 premier kɔnɔna la, a ye goudron joli da? San 5 filanan na, goudron joli da la ani pont? Kassim, k'an ka kow lajɛ. Ministre de transport, équipement, u bɛ mun de la yen? A ye ɲininkali kɛ. Journaliste ka nin kan ka nin kuma caya ka ɲininkali kɛ. Aw de kan k'a fɔ. Ɲininkali kan ka kɛ nin na faut que jamanadenw ka lafiya fɛn dɔw la, jamanadenw ka lafiya fɛn dɔw la, au moins sirako, mɔgɔw ka lafiya. Mɔgɔw jɛra ni kuranko ye, mɔgɔw jɛra ni sécurité, sɔrɔdasiw bɛ k'u seko kɛ, mɔgɔw jɛra n'o ye. N'a ye ministère de la sécurité fana ta, dugu kɔnɔna a lajɛ, mobiliw bɛ fa cogo min na, charbon mobiliw bɛ fa cogo min na. Hali bi, Senu sira la, mobili dɔ falen y'i da, charbon mobili. O ye don o don ye. O ma da yɔrɔ na ni nin kalo 2 laban in tɛ. Don o don, u b'u da yen. Dɔgɔkun o dɔgɔkun, charbon mobili dɔ falen fo k'a dama tɛmɛ, u b'u da yen. Mais pourtant, u bɛ tɛmɛ agent na, u bɛ tɛmɛ gendarmerie la, u bɛ tɛmɛ polisi la. Mais Kassim, fɛn dɔw bɛ yen nɔ, loi bɛ se ka ta, mais il faut que rigueur, ne bɛ segin o de kan, il faut que rigueur ka kɛ kow la. Mɔgɔw ka fɛn, loi bɛ jamana bɛɛ la. N'i y'a fɔ ko jamana tɔw la, nin bɛ yan, nin bɛ, mɔgɔw bɛ nin bato, mɔgɔw bɛ nin bato, u ma girin ka bato u yɛrɛ ma dɛ. Sariya de b'u obligé, u b'a bato, o la a bɛ k'u taalan ye. Kassim, o de don. Sariya de bɛ mɔgɔw obligé k'a bato. Mais sariyaw bɛ voté ka bila, minnu kan ka appliquer, bon, an bɛɛ b'a dɔn a tɛ appliquer. Bɛɛ b'a dɔn wa, bɛɛ b'a dɔn a bɛ kɛ cogo min na. Bon, ni mɔgɔw tora u ka confort la, ne de ye ministre ye, ne de ye directeur ye, ne de ye nin, ne de ye nin, n tɛ bɔ, n t'a ɲɛɲini, a banna. I y'a faamu? A kuma ka gɛlɛn Kassim, a kuma ka gɛlɛn. Dɔw kana n'a fɔ k'i b'a ale de kɔ, soit i b'a ale, i bɛ fɛ ka problème lase ale de ma. Non, o tɛ. A kɛcogo ɲuman de ka di anw ye. A kɛcogo ɲuman de ka di anw ye. Sira dilan minisiri ko a ka bɔ a ka dugu kɔnɔna la, a dun bɛ bɔ, a bɛ bɔ, a ka mɔgɔw bɛ bɔ, gorobinɛba minnu b'u nɔfɛ, olu bɛ bɔ, u bɛ taa kɔɲɔyɔrɔw la, u denw bɛ mɔbilibaw kɔnɔ, u bɛ taa kɔɲɔyɔrɔw la. I y'a faamu? Kasimu bɛ bɔ koyi. Sira man ɲi, bɛɛ b'o dɔn. Mais ni i m'a dilan sisan, n'i yɛrɛ tɛ nin poste la don min na, qu'est-ce que tu vas dire ou qu'est-ce que tu vas faire? Est-ce que regret dɔ bɛ na i la? E san 3, san 4, san 5, e y'o kɛ poste dɔ la, e ma se ka fɛngɛ kɛ. N'i bɔra a la, est-ce que regret dɔ bɛ na i la wa? Kasimu, an k'u ɲini, an ka ɲininkali k'o la. A ye minisiri kɔrɔw ɲininka o la, n'a sɔrɔ regret b'u la, u ma se ka baara kɛ, u ka t'o fɔ minisiri kuraw ye. Minisiri dɔw bɛ baara la dɛ, dɔw bɛ baara la, caman yɛrɛ yɛrɛ de bɛ baara la. Mais dɔw bɛ yen nɔ, u ka baara tɛ ka ye dɛ, u ka baara tɛ ka ye. K'u ka baara yira an na, an ka baara ye. Environnement, a y'a fɔ a ye ko fleuve Niger a bɛ ka sa. Ni samiya daminɛna san, san nako 2, u b'a fɔ ko ba fara. Ba ma fa dɛ, bɔgɔ de b'a kɔnɔ, parce que samiya mana ban une semaine, ko baji jiginna, o tɛ se ka kɛ. O Kassim, e Seguka ye, ne ye Seguka ye, an b'a ɲɛdɔn. Ba tɛ se ka jigin kalo 2, e b'o dɔn. A y'a f'u ye u ka baara kɛ Ala ni kira kama, u kana cɛ coro, u kana cɛ coro, u ka baara kɛ Ala ni kira kama. Rapport fu ka t'olu di, u ka dabila. Baara ka kɛ a kɛcogo la, jamanadenw ka nisɔndiya. U kana cɛ toro. Mɔgɔw kɔni bɛ ka suivi kɛ Asimi yɛrɛ kanu de la dɛ. Walayi, Asimi kanu de la, mɔgɔw muɲunen don. Mɔgɔw b'a dɔn a fana ye mɔgɔ muɲunen, baara ka d'a ye. Mais a ye mɔgɔ minnu bila yen nɔ, a ka contrôle bila u nɔfɛ dɛ. Kasimi, a tɛ ka kɛ dɛ, a tɛ ka kɛ. Ko jamana tɔw la k'a bɛ kɛ, c'est parce que suivi bɛ yen nɔ, loi bɛ bato de, sariya de b'i obligé i ka loi bato. Mais an ka sécurité dugu kɔnɔna la, ça laisse à désirer. Ah, asalaamaaleykum. An bɛ to o sirabakaw kelen kibaruya la. Fala ye ANASER, ni ale ye minisiriso min bɛ sirabako kunna an ka jamana kɔnɔ ani yɔrɔbaw jɔli, ale ko sa ko ka kɛ ni minisiri Madina ka laɲini ye, n'o ye Madina Sisoko, n'a bɛ Danbelelakaw ka sigi la, nin kalo in tile 10, k'u ye u bolo di ɲɔgɔn ma, u ni polisiw, k'a lajɛ sa an ka dugu kɔnɔna na, mɔbili minnu jɔlen don kɛrɛfɛ, mɔbili minnu bɛ yen n'u taayɔrɔ t'u la, n'u kɛlen don k'an ka bɔlɔn kɛ u jɔyɔrɔ ye, ani ka yɔrɔbaw minɛ, ani ka taa yɔrɔ minɛ, baara tɛ ka ban fiyewu, a tɛ taa a tɛ segin, k'u bɛna olu mɔbiliw bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ yen. Waleya in kɛkun ye min ye sa, maaw bɛ se ka tɛmɛ cogo min na lafiya la Bamakɔ ale ni an ka dugumisɛnw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na, yaasa mɔbili minnu fana bɛ yen ni tigi tɛ u la, olu ka bɔ yen. Hakili la nin tɛ ni siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ fala ye. Binkanni kɛlen yan ni ɲɔgɔnna fana kun kɛra, nka lakɔlɔsili de tɛ yen. Ɔ ni lakɔlɔsili tɛ yen, a bɛ segin ka na a kɛnɛ kan tuguni. Ni lakɔlɔsili tɛ yen dɔrɔn, a bɛ segin ko kɔrɔlenw de kan, o kura tɛ kɛ o, parce que wulikajɔ bɛ ka kɛ sisan i n'a fɔ olu bɛna u bɛ ka baara de kɛ, k'a sɔrɔ u tun ye nin daminɛ yan, nka u y'u bolo jigin de, u y'u bolo jigin. Ɛ, o mɔbili kelenw de bɛ na jɔ. E ye ne ta ka bɔ yen bi, sini ne nana n jɔ tuguni, e mana ne lajɛ, n bɛ to nɔ na. O dɔrɔn de don. A tilancɛ bɛɛ lajɛlen ninnu ye faamaw yɛrɛ de ka mɔbili ye. Ne ma mɔgɔ ye jamana kɔnɔ minnu bɛ jamana ja ka gɛlɛn jamana sariya la fana ka tɛmɛ jamana yɛrɛ baarakɛlabaw kan. Nin tɛ kɛ olu yɛrɛ de, a ka di olu yɛrɛ de ye k'o de yɛrɛ de kɛ k'a jira k'a fɔ k'olu se bɛ olu ye. O de ye problème ye. Wa a si tɛ mɔgɔbaw ye fana hɛ, k'a fɔ ko patron ba ninnu de don, olu tɛ dɛ, u nɔfɛ mɔgɔ ninnu, olu de. Ala ka sababu ɲuman k'an ye. Halisa ale minisiriso kelen kɔnɔna na, fala ye minisiri Madina, a ye sɛbɛn dɔ bɔ sa k'a jira sa k'a fɔ ko bolimafɛn sen 2 ni sen 3w, ko minnu b'an ka jamana kɔnɔ ni plaque t'u la, ko ka kɛ ni jamana ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan, k'u ka wuli joona ka t'u ka plaquew k'olu dilan ni baaraw kɛ. O hukumu kɔnɔna na sa, ko plaque dilanyɔrɔ kɔni sigira kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ bi nin waleya ninnu kama sa. A bɛ daminɛ ntɛnɛndon kalo tile 15 fo ka taa se waati min ma. Minisiri ko sa k'a bɛ faamuyaliko ɲuman ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ nin baara in ale kɛcogo ɲuman na. Duwanilakaw ko wulikajɔ senfɛ sa, olu kɔni ye sɛ dɔ minɛ, sɛ mɔbili a minɛna u ka brigade mobile d'intervention n'u ka BMI ye, k'a minɛna Bamakɔ kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye hijitalaw ka so kɛrɛfɛ Amudalayi, nɛgɛ kanɲɛ 7 tɛmɛnen ni miniti 20 ye. Fourgonnette kun falen don kosɛbɛ sɛ la, sɛ minnu bɛ yen bi n'olu man ka don an ka jamana kɔnɔ. BMI ale y'i bolo d'a kan k'a minɛ sa, a bɛ se ka bɔ feereli o sira fɛ cogo min. DGCC maaw y'a jira sa k'a fɔ ko station dɔ tun bɛ yen, a ja nana a yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ ka video jira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko station koma fɔlɔ in, ko min ye taji kɔni tun bɛ ka wantɛrɛ a kɔnɔna na feerecogo jugu sugu bɛɛ lajɛlen na. Olu ye wulikajɔ kɛ sa ka taa station in kɔni a nɔfɛ k'a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen datugu. Sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na, ko ni Ala sɔnna a ma, min ye a ko ye, k'u b'a kunkun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɔgɔn na, ko sabula u ye waleya min kɛ k'o ti bɛn. Gɛlɛya n'a ta bɛɛ, DGCC maaw y'a jira fana k'a fɔ ko min ye balo kɔni bɛ ka don an ka jamana kɔnɔ, i n'a fɔ a bɛ ka don cogo min na, wulikajɔ ni cɛsiri min kɛra u fɛ sa ni lakɔlɔsili min bɛ u fɛ sugu kɔnɔna na bi, k'o bɛ maa nisɔndiya. An ka balo mara yɔrɔ minnu bɛ yen, an ka jurabaw ka yɔrɔ minnu bɛ yen, maa minnu bɛ sanni feere kɛ ka taa balo ta kɔkan na, k'a yɔrɔ caman kɔni bi bi na ko alhamdulilayi. Wasa k'u b'a ɲini juraw fɛ u k'u cɛsiri baara la yaasa min ye balo donni ye, a kana jɔ cogoya si la an ka jamana kɔnɔna na. Ka bɛn ni samiya daminɛ in ye, fala ye minisiri min bɛ yen ni ale bɛ dugu jukɔrɔ nafaw kama, ale ko sa ko damandaw ko ka olu datugu. Damandaw datuguli kɔni ko bɛ daminɛ sa ni Ala sɔnna a ma juin kalo tile 15 ka taa kun foori septembre kalo tile 30. Minisiri ko sa k'a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ, ale ni minisiriso min kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa ka se ka nin waleya in timɛ, k'u k'u sinsin a kan, sabula u tun ye sariya min ta kabini juillet kalo tile fɔlɔ san 2015, n'o bɛ tali kɛ damandaw datuguli la nin waati in na ka kɛ ni samiya donda ye, ko o baaraw timɛli hukumu kɔnɔna don. Lakanabaliya, ale ka fura sɔrɔ a la, armée ale kɔni ye fɛɛrɛ minnu tigɛ sa, o ye k'a fɔ sa mobili minnu ni moto minnu bɛ yen sa, n'olu bɛ munumunu saalo kɛ ten, k'olu jɔ kɛnɛ bilalen. Armée kɔni bɛ k'i seko ni damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yɔrɔ caman na bi. Wulikajɔ in bɛ k'a to min ye maaw n'u bolominɛnw kɔni bɛ ka dɛndɛn kosɛbɛ, wa armée fana yɔrɔ caman na bi se bɛ ka sɔrɔ cogo min na, sabula kɛnɛ labilalen don u ye. U ni mototigi tɛ bɛn, u ni katakatanitigi tɛ bɛn, wa u ni siganamaa tɛ bɛn. Banbaanciwale jugawale kama kɔni bɛ wo minnu kɔnɔ sabu ka t'olu de ɲini. Murujakaw olu ye bataki dɔ caman k'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ na baara in ko a bɛ ka nɔ bɔ. O waati kelen fana na, fala ye feerekɛla dɔw y'a jira sa k'a fɔ k'a kɔni bɛ ka kɔlɔlɔ se olu ma dɛ, sabula olu dahirimɛ bɛɛ lajɛlen b'u ka moto de la. Ɔ nka komi ni jamana ɲɛmaaw y'a fɔ cogo min, ɲɛfɔli bɛ ka kɛ sigidaw fana kɔnɔna na. O hukumu kelen kɔnɔna na, yaasa ka se ka lakanabaliya kɛlɛ, Kɔlɔnjɛbakaw olu ka préfet ale ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛfɔli kɛ. Ale ni Bugunikaw, Buguni, olu bɛɛ lajɛlen y'a jira sa k'a fɔ ko min ye sɛnɛni ye, maa minnu bɛ sɛnɛ kɛ gitɔrɔn dawolow fɛ sa, ko k'o kɔn ɲina. N'i ma ɲɛ k'i bɛ fɛn kɔni sɛnɛ, a ka kɛ sɔ ye walima tiga, mun tɛ se ka kɛ tu ye ka siraw k'olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ. O la sa, fɛɛrɛ ni dabali mun tigɛlen don sa Buguni ni Kɔlɔnjɛba kɔnɔna na, k'a kɛ kun ye sa siraba min bɛ yen n'o ye siraba 30 ye, o fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ, maa si kana taa suman sɛnɛ, suman min bɛ wuli ka tu ka taa dibi don yɔrɔw la, maaw tɛ se ka yeli kɛ cogo min na. Kɔlɔnjɛbakaw olu ka baara hukumu kɔnɔna na ni Bugunikaw, olu ye nin fɔ. Yorosokaw olu fɛ yen, maa min kun minɛna, n'o o ye Minɛnbabakaw ka fɔlɔ olu ka dugutigi ye, n'o ye Madu Daw ye, ko a seginna ka na so. Maa minnu y'a minɛ dɔgɔkun tɛmɛnen, k'u nana bila f'a ka so min ye kununko lazara tɛmɛnen, salifana tɛmɛnen kɔfɛ. Maaw y'a jira sa k'a fɔ ko kibaruya kɔni, u ye kibaruya sɔrɔ cogo min, a masurunamaw ko ko fosi tɛ a yɛrɛ la, k'a ka kɛnɛ a ni na. Masinakaw fɛ yen, yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ hali bi fɛɛrɛ minnu sigira sen kan motoko ta na fanfɛla la, Masina ɲɛmaaw ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛfɔli kɛ dugudenw ye laɲini minnu sigilen don sen kan sa, motobaw, wolomasiri tabaw, min ye dugudenw ye, u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka kibaruya di kɛ ɲɔgɔn fɛ, ka min ye dugudenw fana ka laɲini k'olu bɛɛ lajɛlen salo. Dugutigilakaw ni alimamilakaw, olu bɛɛ lajɛlen faral'u kan yaasa kibaruya bɛ se ka di cogo min na. Nka ko waati kelen fana na, jakarta sɔngɔ o yɛlɛlen don bi Masinakaw fana fɛ yen. Bafulabe marabolo la, min ye kɔnɔw ye, olu bɛ ka wuli ka taa se maaw ka malo ma. Jaje farakaw olu minnu ye contre saison kɛ ka ban, u y'a jira sa k'a fɔ k'olu kɔni ka malo kɔni, ko kɔnɔ fitinin dɔw bɛ yen, olu ka taa tiɲɛni don u kun. Waleya in kɔni, kabini ɲɔw kɔni falenna n'u kwali daminɛ, ɲɔ kɔnɔmisɛnnin ninnu kɔni bɛna taa ni ka segin kɛ waati jan. O la sa, sɛnɛkɛla ninnu ka ɲɛmaa kɔni welenoma dabila sa, u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na. Nka halisa u kɔni sigilen don. U y'a jira sa k'a fɔ ko nin yɔrɔ in kɔni na, k'u jɔrɔlen don u ka sɛnɛ a kana kɛ fu ye. Nka u bɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan sa, u yɛrɛ se fɛɛrɛ minnu ye, kɔnɔ ninnu bɛ se ka kunbɛn cogo min na. Nka bɛna ta, u jigi bɛ jamana fana kan, min ye sɛnɛ bolofara min bɛ Bafulabe marabolo kɔnɔna na, u bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na. Gawokaw fɛ yen, maa minnu bɛ yen n'olu sigiyɔrɔ bila, dɛmɛ taara ka don olu ma nin kalo in tile 9. Min ye jɛkulu min bɛ yen, n'o o ye ASCD maaw ye, olu ni Action Aid, olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma. Min dir'u ma sa, o ye katakatani min bɛ furakɛli bɛ se ka kɛ a kɔnɔna na. Furaw fana dir'u ma, ale ni bana kɔlɔsi kunbɛ, bana kunbɛ furaw k'olu fana d'u ma, min ye dɛmɛw ye k'olu di, ale ni min bɛ se ka u bɛ se ka don gwa minnu kɔnɔna la, olu fana dira u ma. Baara in bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra sa ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na. Gwa minnu bɛ yen n'olu kɛlen ka degun sɔrɔ, n'u sigiyɔrɔ bila ka na Gawo kɔnɔna na, a kɛ kun ye ka se ka olu dɛmɛ. Gundamukaw fana fɛ yen, ka kɛ ni jamana ɲɛmaaw ye laɲini minnu kɛ, o la sa olu ka ɲɛmaaw fana ye welelemada kɛ k'a yira sa k'u kana ka sigi ka kuma kɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya lakanako ta nasira fɛ. Hakili jagabɔ kɛnɛ in, a kɔni kɛra mara ɲɛmaaw, wolomasiri tabaw, diinɛtigiw ni kabilatigiw bɛɛ lajɛlen nana kɛnɛ kan ka se ka welewelemada kɛ sa nin waati in na, min ye Gundamu kɔnɔna na basigi o bɛ se ka na cogo min, min ye lakana ye o bɛ se ka kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min, bɛn ni kelenya o bɛ se ka sinsin cogo min. Min ye dugudenw ka tɔnjɛkulu bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan, a yira sa k'a fɔ ko n'Ala sɔnna ma, u bɛna kalansen fana sigi, ɲɛfɔli bɛna kɛ dugudenw ɲɛna cogo min na degun kunbɛli baaraw la. Jam Sahel, ale de ye nin baara in sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Sɛnɛkɛlaw, min ye jamana ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan sɛnɛko ta nasira la ɲinan san kɔnɔna na, u y'a yira sa k'olu bɛ se k'a fɔ ko tare tare, sabula kɔɔri ale ma bɔ a nɔ na fala ye, kilogaramu o tora 60 la a nɔ na. Min ye angɛrɛ san ni gouvernement bɛ o feere ka musaka don la k'a dɛmɛ, n'a fɔ k'a subventionné, o kilo 50 o kɔni bɔra 2800 na ka na kɛ 3000 ye ɲinan san kɔnɔna na. Kɔɔri kolo k'o di an yɛrɛ ka tulu dilannaw ma, kɛmɛ kɛmɛ sara la ko ka tan di olu ma, ni bagan dumunitigiw. Sɛnɛkɛlaw ko nin bɛɛ lajɛlen ye ko ɲɛnamaw ye, fɛɛrɛ minnu sigira kɛnɛ in kan sa. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, nisɔndiyaba kɛra min ye Samankɔkaw fɛ, dugukolo min kun minɛna sɛnɛkɛlaw la, o lasegira u ma. Angɛrɛ ko ta nasira fana fɛ, ka taa se kɔɔri ko ta kɔɔri sigi sɔngɔ sigili ma, an'u sera ka baaraba minnu kɛ sanko o kiimɛli minnu kɛra, u kɔni ye layidu ta sa ko ɲinan, ni Ala sɔnna ma, Ala ma ko wɛrɛ kɛ, u na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi yaasa lafiya bɛ se ka don cogo min na sɛnɛkɛyɔrɔw la, ani jaabi ɲɛnama bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka tɛmɛ sanko ale ta kan. An bɛ taa fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka na conseil des ministres ale kɛnɛ kan. Cakɛda min sigilen bɛ adamaden tɔgɔla kunnafoniya lakanali kama Mali la, n'a bɛ f'a ma ko Autorité de protection des données à caractère personnel, APDP, u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba labɛnnen don ni gilet ye, ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel. Nin wulikajɔ in fɛ, APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔla kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. N'an bɔra an ka jamana kɔnɔna kibaruyaw la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka togodaw n'an ka duguw kɔnɔna na, an bɛ taa Kulubakaw fɛ yen. Kununko, min ye conseil des ministres ye, ale y'a ka laadala ɲɔgɔnye kɛ i n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na kɔrɔlen, nin kalo in tile 10, n'o o ye juin kalo tile 10 ye, kunu araba. Baaraw bɛɛ lajɛlen o kɛra jamanakuntigi Asimi ale ka yamaruya kɔnɔna na. Minisiriw ye baara minnu boloda, u y'olu dɔw bila sen kan, sariyakisɛ minnu ni ɲɛbila sariyakisɛ minnu kan ka ta, n'u ka baara kɛlen ni baara bolodalenw da donna nin kuma bɛɛ lajɛlen na. Min ye sariyakisɛw ka ko ta na sira fɛ sa, minisiri min bɛ yen ni ale bɛ jamana kɔnɔna kunnafonidiko kunna ani mara kamabɔli bɔlɔlɔ ka se ka se fan bɛɛ lajɛlen fɛ, ale ye conseil des ministres ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ ko bɔlɔlɔ siraw fanfɛla la bi, u bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min ni Mali yɛrɛ tun ye a laɲini san 2026 ka se san 2030 ma, ni ale yɛrɛ kun sɛbɛnw ta sigira sen kan février kalo tile 25 san 2026, n'a bɛ fɔ ma sa ko plan stratégique de création d'agence, yaasa ka se ka bɔlɔlɔsira ale waleya cɛjugu kunbɛnli baaraw kɛ ani k'an ka jamana kisi bɔlɔlɔsira kasara juguw ma. O la sa, o jɛkulu in kɔni ko o yamaruya kɛra sa ko ka o sigi sen kan. Jɛkulu in, n'o ye Agence nationale de la sécurité des systèmes informatiques ye, ale ka baara bɛna kɛ jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ sa, k'an bɛɛ lajɛlen kisi bɔlɔlɔ sanfɛla la, maa minnu bɛ karabu ni ŋunuŋunuw kɛ, min ye an ka jamana kibaruya dicogo k'olu bɛɛ lajɛlen na kɔlɔsi bɔlɔlɔ sira fɛ, jamana tɔgɔla sɛbɛnw k'olu bɛɛ lajɛlen na kɔlɔsi, ka maaw kalan ka ɲɛfɔli kɛ u ye yaasa cogoya min na bɔlɔlɔ sira sanfɛla la sa, lakana bɛ se ka kɛ cogo min na jamana yɛrɛ tɔgɔ la. Min ye jɛkulu in kɔni ye sa, a sigili yamaruyali, minisiri min ye Alihamudu Agi Iliyɛni ye, sɛbɛn bɔra ale yɔrɔ. Jamana ɲɛmaaw y'a jira sa k'a fɔ k'u kɔni bɛ se ka baara o daminɛ. Conseil des ministres kɛnɛ kan, min ye minisiriw ka baara bolodalen hukumu kɔnɔna na, minisiri min bɛ yen n'o ye minisiri d'État ye, jamana sɔrɔko minisiri, ale ko sa ko ale ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tigɛ ka kɛɲɛ n'an ka jamana sariyakisɛw ye san 2027, san 2017, san 2029, ko min ye an ka jamana musaka ye sa, sariya min bɛ sigi jamana musaka ko kunna, u b'u yamaruya sa san caman musaka u k'olu labɛnniw kɛ, ka min ye hakili jagabɔ kɛ k'a lajɛ jamana sɔrɔ bɛ cogo min na. O la, sariyakisɛ min kun sigira sen kan utukalo tile 15 san 2025, o b'u yamaruya sa k'a jira k'a fɔ ko min ye an ka jamana sɔrɔ sariyaw ye, yaasa ka se ka hakili jagabɔ kɛ san caman ka ɲɔgɔn fɛ. O la sa, olu ye hakili jagabɔ min kɛ, o ye k'a jira sa k'a fɔ ko min ye Mali kura ɲɛtaa sira ka bɛn san 2063 ma, a n'a calatigɛ sɛbɛn min na bɛ ka lawaleya nin waati la, n'o ye san fala ye dɛ. Ne tɛ ka foyi faamuya aw ka Mali kura ɲɛtaa sira in na. Aa, sɛbɛn in, o dun kan k'a ɲɛfɔ maaw ye dɛ. A bɛ sɛbɛn bɛɛ kɔnɔ bi bi na, Mali kura ɲɛtaa sira ka bɛn san 2063 ma, o tɛ san 40, 2040 ko ye, 2060 ko, san 40 ko. Ɔ, an yɛrɛ minnu bɛ yan bi, fɛn tɛ ka fɔ anw yɛrɛ, anw ka ɲɛtaa sira ko la fɔlɔ. Mali kura ɲɛtaa sira sɛbɛn in fala, u k'a ɲɛfɔ hali bi, min bɛ se ka kɛ waati kunkurunna ka bɛn ni waati min ye, an k'o dɔn. Min bɛ se ka kɛ ɲinan san kɔnɔ, an k'o dɔn. N'o tɛ, k'a don sɛbɛnw na ten, don o don an bɛ k'a kuma fɔ. A u ka ɲɛfɔli k'an y'a kɔnɔna ko la dɛ, an k'an fana k'a ɲɛfɔ maaw ye, u bɛ se k'a faamu cogo min. N'o tɛ, sɛbɛn foyi tɛ yen bi n'a sɛbɛnnen tɛ min na ko an bɛ ka wulikajɔ ni baara fɛn fɛn kɛ, k'a bɛ tali kɛ Mali kura ɲɛtaa sira ka bɛn san 2063 ma. Nka calatigɛ sɛbɛnni dɔ b'a la fala ye, min ye yiriwali kuntaalajan ye ani cɛsirili ye, k'o daminɛna san 2024, o bɛ kun fori san 2033. O y'a sɛbɛn kunkuru ye. Nka nin fila bɛɛ lajɛlen, an na taa ɲini Baba fɛ sa, colonel Baba fɛ, a ka sɛbɛn in d'a ma, an k'a kɔnɔna lajɛ min b'a kɔnɔ. N'o tɛ, président yɛrɛ y'a di o don ko a y'a yira diinɛtigiw la, nka est ce que a y'a d'u ma? A y'a yira u la de, a ma d'u ma. A y'a yira u la de ko sɛbɛn in, ko baara kan ka kɛ n'a ye jamana kɔnɔna na. An bɛna na sɛbɛn in ɲini fala ko sɛbɛn o bɛ jamana yamaruya fana, min ye a ka san kɔnɔ musakaw, k'olu kiimɛli baaraw kɛ ka kɛ ni san nataw ye. O la sa, Aluseni Sanu, ale hakili jagabɔ min kɛ sa, o ye san 2027, san 2029, k'an ka musakaw kɔni k'u bɛna yɛlɛ kɛmɛ kɛmɛ sarada la wɔɔrɔ buruburu duuru, n'o ye wɔɔrɔ ni tilancɛ ye, ko min ye sɔrɔ bɛna taa yɛlɛ o sanfɛla la, k'o ka fisa kosɛbɛ. Jateminɛw ni basigiw mana na kɛ, an ka sɔrɔ ka jamana yɛrɛ ka tɔnɔkan fala ye, olu bɛna yɛlɛ k'a daminɛ 14 na ka taa se fo min ye 14 ni buruburu wolonwula ye, ka taa se san 2028 ma, an bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ 15 la. K'o la sa, min ye fɛɛrɛ minnu sigira sen kan ka se ka musaka in sigi sen kan, sefa wari miliyari 4382, ko musaka in bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn o de ma Mali wagande kɔnɔna na. Min kan ka ɲini, a tɛ yen dɛ. N'a fɔra loi de finance kɔrɔ tɛ ko musaka tun o kan ka ɲɛɲini. Minisiri min bɛ yen, muso, k'a fɔ muso, den ani du ko kunna fala ye, ale conseil des ministres ladɔnniya sa ko min ye farafinna denmisɛnninw tɔgɔla don tako 34 na, ko kan ka sigi sen kan juin kalo ale tile 16, min ye don ye sa, k'a bɛna n'a to denmisɛnw bɛ se ka ji sanuman sɔrɔ cogo min, k'u t'u ka sigida sanumanw fana kɔnɔna na, ko baara ɲinan ta bɛna tali kɛ o la. O la sa, kibaruya diw bɛna kɛ, ɲɛfɔliw bɛna kɛ, kalansenw bɛna sigi togodaw ni kafow kɔnɔna na, min ye saniya ani ji ɲɛnama bɛ se ka sɔrɔ cogo min, sigida bɛ se ka lakana cogo min na, baara bɛna tali kɛ nin na. Aa, ni muso in sera ka nin kɛ fala ye, nin ka ɲi dɛ, parce que saniya fɔlɔ, o ye an yɛrɛ de ye. N'an sera k'an ka denmisɛnninw saniya, tiɲɛ na, o ye ko ɲɛnama ye. An bɛ dugawu kɛ kunnafonidiko kunna, n'o y'anw ka minisiri ye fala ye, Alihamudu Agi Iliyɛni. A ko ni Ala sɔnna a ma, bɔlɔlɔ sanfɛla dɔgɔkun min bɛ sigi an ka jamana kɔnɔ san o san, ko tako naani na, o bɛna daminɛ juin kalo tile 29 ka taa kuncɛ juillet kalo tile 3 Bamakɔ kɔnɔna na. Yaasa wele bilalen don Burukina ale ni Nizɛri ma, olu ye jamana welelenw ye kɛrɛnkɛrɛnnen na ka na kɛnɛ in kan. Kɛnɛ in kan sa, ɲɛfɔli bɛna kɛ maaw ye, min ye jagokɛlaw ye, maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ subahana mansin na, hakili jagabɔkɛlaw, olu bɛɛ lajɛlen bɛna na. Maa minnu fana bɛ yen n'olu b'a fɛ ka u sen don nin ko ninnu na fala, ka se ka kalansen fana kɛ, olu fana welelen don. Minnu ye ɲininiw kɛ, n'u sera ka se sɔrɔ ka ɲininiw na, olu bɛɛ lajɛlen welelen don kɛnɛ in kan. Burukina ni Nizɛri tɛmɛnen kɔfɛ, ɲinan Mali a ye Laginɛ fana wele fala ye, Cadi o fana welela, Senegali ani Gana, ninnu bɛɛ lajɛlen ko k'u bɛna na ɲinan ta in na. Minisiri ko sa ko min ye kunnafonidilaw ye, k'an k'an cɛ siri yaasa nin don ninnu bɛ se ka se cogo min na ka ɲɛ an ka gafew kɔnɔna na. Conseil des ministres, minisiri min bɛ jamana ale kɔnɔna Seko ni dɔnko kunna, n'o ye Mamu Dafe ye, ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Sikasokaw fɛ yen, festival du balafon, n'o o ye balani tɔgɔla don ye, tako 10nan ko bɛna taa sigi Sikaso. Baabu in bɛna sigi sa novembre kalo tile 5 ka taa bila tile 8 na. Festival du balafon, triangle du balafon, Falayi, ale bɛ tali kɛ Mali, Burkina ani Côte d'Ivoire la. Nka Laginɛ, san o san u bɛ wele yaasa ka se ka ɲɛnajɛ o ja. Niger ka kɛ ni AES ko ye, o fana sen bɛna na ye ko in na. Balani yɛrɛ dɔɔni tɛ, balani kɔrɔ dɔɔni don. Min ye balani fɔlaw ka se ka ɲɔgɔndan fana kɛ, seko ni dɔnko k'o yiriwa, ko o baara don. Minisiri min bɛ ni ale bɛ kɛnɛya ko kunna an ka jamana kɔnɔ, ale ye conseil des ministres ladɔnniya ko dengue bana ko a cayara ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ta in kan. Jamanakuntigi ko sa k'an ka tangalanw matarafa, sabula min ye bana kunbɛn, o ka fisa ni bana furakɛ ye. An k'an cɛ siri kosɛbɛ yaasa min ye banaw ye, olu kana an sɔrɔ, an kɛnɛma ka to, yaasa an bɛ se ka jamana ale baara cogo min na. Min ye Bamakɔ ye, juin kalo tile 10 san 2026, secrétaire général du gouvernement Birama Kulubali, chevalier de l'ordre national. Lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ aw ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra, e ka kari Somatra, ne ka kari Somatra, anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Ɲoro du Sahel maaw kɔ, ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra, fiɲɛ foroko Somatra, ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa, kiliyan. Wala ye CNT min ye, u ka bureau kura sigilen kɔfɛ, a lakodɔnni ko u y'o ɲɛfɔ sa, bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamuya cogo min. Cɛ ni muso minnu tara sa ka se ka CNT bureau kura baara kɛ, maa 15 don. Ɲɛmaa, o ye général de corps d'armée Maliki Jaw ye. Min ye ɲɛmaa dankan fɔlɔ, o ye magistrat Amefule Malimadani ye. Ɲɛmaa dankan filanan, o ye Araki Tala, n'a bɛ Jaralakaw ka sigi la ye. Ɲɛmaa dankan sabanan, o ye Amidu Tarawele, maliden minnu bɛ kɔ kan, olu ka maa ye ale ye. Min ye Usumani Mohamedou, ale ɲɛmaa dankan naaninan ye. Ɲɛmaa dankan duurunan, o ye Saran Keyita ye, ni a bɛ Jakitelakaw ka sigi la. Ɲɛmaa dankan wɔɔrɔnan, o ye ne yɛrɛ ka petipetini ye, ekɔli somela kun don, a kun tɛ don kilasi kɔnɔ fiyewu, Aji Bari, e t'a dɔn ne e imamu aa Fala, i b'a dɔn dɛ. Ale kɛra ɲɛmaa dankan wɔɔrɔnan ye. CNT musaka kalifaba maa fɔlɔ, o ye Adama Ɲare ye. Filanan, o ye Salifu Dunbiya ye. Maa minnu bɛ n'olu ye secrétaire parlementaire ye, o ye secrétaire parlementaire fɔlɔ, o ye Amadu Mayiga ye, n'a b'a wele ko Amadu Albert. Min ye Nuhu Sar, ale ye filanan ye. Amadu Jalo, CNJ président kɔrɔ, ale ye sabanan ye. Alioune Gueye, ale ye naaninan ye. Min ye Abibatu Naɲuman Tarawele, ni a bɛ Jigilakaw ka sigi la, ale ye duurunan ye. Wɔɔrɔnan, o ye Umu Sanɔgɔ ye, n'ale bɛ Dikolakaw ka sigi la. Nin y'a maa 15 ye CNT ale kɔnɔna na. Halisa an bɛ to CNT kɔnɔ, nka an bɛ taa Libikaw fɛ yen, Falayi. An ka calatigɛ wasaden min bɛ yen, n'o o ye Musa Aga Asiratumani ye, Menakakaw ka dankelen, ale ye sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa Libikaw fɛ yen Bɛngazi kɔnɔna na sa. Kuma bɛ senna ye, kuma min bɛ k'a to sa ko Libi yɛrɛ k'o ta misali la ka basigi kɛ ye. Min ye maa minnu bɛ yen, n'olu bɛ kɛlɛko ninnu ɲɛdɔn, maa mafalenw caman kɛlen don ka ɲɔgɔn sɔrɔ. Arabu jamanaw bɛ a la cogo min, cɛncɛnfuga jamanaw bɛ a la ten. Musa Aga Asiratumani ko ale taara Mali tɔgɔ la, fɛɛrɛ min bɛ Mali bolo ani Mali ka filɛlan ye min ye, k'o ɲɛfɔ, basigi ni lafiya, dugudenw bɛ se ka kisi cogo min na, k'o sigi sen kan, yaasa min ye an fanfɛ bolo fɛ sa, basigi bɛ se ka na cogo min. Arabu jamana minnu fana bɛ yen, n'olu bɛ nin ko ninnu na, u k'a dɔn k'a fɔ bi ko Mali k'a ye taabolo kura sɔrɔ. Musa Aga Asiratumani, a ko k'ale ye nin kuma ninnu de fɔ, ko wa k'a si tɛ taa yiriwali kɔ, fo yiriwali ka don baara la ba la kosɛbɛ, yaasa duguden minnu sigilen don jɔyɔrɔ minnu na, u bɛ se ka dɔ sɔrɔ cogo min na, k'u dayirimɛ sɔrɔ, k'u ka yiriwali baaraw kɛ. Falayi, hijita kuncɛra pewu, hijitalaw seginna ka na. Min ye minisiri ye, maa min ko fana, n'o ye Abulayi Moro ye, kununko a y'a bisimila ka donbolo kɛ a ye. Ibrahim Jawara, ale seginnen ka na ka bɔ Makan, a tun bɛ minisiriso kɔnɔ na kununko, a ye ja min sɔrɔ, an ka jɛ k'o filɛ. Ala min y'a yira k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔ kan labato n'a ma kɛ ni Ala sɔsɔ ye, k'o ye ja ka goya ye, komi e ye ale bato, ni o ye délégué général ye min fɔ ko k'o kɛ, ko ka yɔrɔ saniya, e y'o kɛ o Ala min kama, o Ala le filɛ ka e yira ne la. Ka e yira Asimi Goyita ra, ka e yira Abulayi Mayiga ra, ka e yira jama bɛɛ ra. O Ala le e yira diɲɛ bɛɛ ra. Ni video nin san fo san 800, san 1000, a tɛ tunu. Ni Ala ka jɛn ye bere tuguni, e muso n'a ye, e denw n'a ye, e mɔdenw n'a a ye, e ka di mun ye o bɛ n'a ye, e ma di mun ye o bɛ n'a ye, aw e ka misiri mɔgɔw bɛ na a ye. Kunu kunu na sini an kɔrɔ su fɛ, ne ye video nin ye, n y'a ye Jawara y'a ci n ma, i n'a fɔ a bɛ video tɔw ci n ma cogo min na. A y'a ci n ma yɔrɔ min na, n ko Jawara, jija sani cɛ in ka bɔ ma, a ka nimoro ta, a ka affiliation bɛɛ ta. A ka dɔgɔ de bɛ diɲɛ cɛ, wariko tɛ, sanuko tɛ. An b'a fɛ ka danbe se ka taa danbetigi so. Cɛkɔrɔba ye min kɛ, hali n'a y'a kɛ Ala kama, an k'a yira maliyɛn tɔw la k'a fɔ maliyɛn den ɲuman ma ban. An balima asilamɛw, aw ma bonya ye wa k'an to Makan min na, an ye reportage ba kɛ nin cɛkɔrɔba in kan. A kun b'a la ka wuli ka yɔrɔ sanuya, ka ɲaman cɛ fan bɛɛ fɛ min na. An balimaw, an kelen ka reportage kɛ, an y'a ɲini silamɛw fɛ bonyamaseginba o ka ta ka ɲɛsin cɛkɔrɔba in ma, n'o ye Abilayi Moro ye ka bɔ Moti. Alhamdulillah, an balimaw, kunu tarata le 9 juin 2026, diinɛ, bato ani laada minisiri Dɔktɛr Mahamadu Kɔnɛ, a ye wele bila an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ma, Abilayi Moro, ka taa ka ministère la, bonyamaseginba ka t'o k'a ye, a ye baara min kɛ min na ka jamana kunnawolo. An balima silamɛw, ka wuli k'i jɔ ka yɔrɔ bɛɛ sanuya, minisiri ye bonyamaseginba k'a ye kunu sɔgɔmada fɛ a ka ministère la, an balimaw. Cɛkɔrɔba nin m'a jigiya cogo si la ko nin ko in bɛna wolo nin bɛɛ la, mɛ n'a tun y'a dabɔ a kama, Ala tun b'a dogo mɔgɔw la, a tun tɛ tɔgɔ sɔrɔ. Abilayi Moro ka bɔ Moti, ayi, Imam Abilayi Moro. An balimaw, ja an ka nin cɛkɔrɔbaba in, an kun t'o kalama. Ja ale yɛrɛ ye alimamiba de ye ka bɔ Moti Mandɛkura, misiriba de bɛ yen dɔ, o de alimami ye nin. Y'an balima silamɛw, ka wuli k'i jɔ ka yɔrɔ bɛɛ nettoyer, k'i majigin, k'i kɛ maa ni ye ka tɔgɔ di Mali ma Saudiya jamana kan. Allahu akbar! Nin ye kunnawoloba ye alimamiw ye, nin ye kunnawoloba ye silamɛya ye, nin ye kunnawoloba ye Mali bɛɛ ye. An ka kameramani min bɛ yen, n'o ale ye délégué ye heji la, Jawara, ale de kɛra sababu ye an ye cɛkɔrɔba nin lɔn, parce que a ye cɛkɔrɔba nin ye, a y'a dɛndɛn pendant une heure de temps, a bɛ ka cɛkɔrɔba nin suit a ka baara la. Cɛkɔrɔba m'a lɔn ko mɔgɔ bɛ k'ale filmer. A ye o ja le ye an bolo ta ni kameramani ye, n'o ye Ibrahim Jawara ye. Waati min na ni a taara ka taa mɔgɔw interviewer, n y'a dɔn cɛkɔrɔba nin bɛ ka nin kɛ kun jumɛn kama. Bɛɛ y'a yira seereya bolo kama, cɛkɔrɔba nin bɛ ka nin kɛ a yɛrɛ ka Ala ko ɲɛsiraya ni a ka adamadenya bonyali waleya de kama. A ko an bɛɛ dabali banna cɛkɔrɔba nin na. A bɛ an ka baaraw kɛ an fɛ, a bɛ saniya waleyaw kɛ an fɛ, an yɛrɛ mun ye denmisɛnnin, an tɛ se k'a kɛ. Donc ni o ɲɔgɔn nana o nacogo la ten, a ka kan jamana président tɔgɔ la ani premier ministre tɔgɔ la, an ka a wele ka a waleɲuman lɔn ni fɛnw ye, fɛn min ni ɲinɛ tɛ k'a kɔ. Ni o fɔlɔfɔlɔ ye ka seereya dɔ kɛ ka d'a ma sɛbɛn na, min b'a yira k'a fɔ ale de kɛra ejiden ye ɲinan 2026 kɔnɔna na, min ni mɔgɔ kan ka ɲɛma la a kan a ka baara kɛta ra. An balimaw, min ka bon ni nin bɛɛ ye dɛ, a t'a jɔ an k'o f'aw ye wa. Diinɛ, bato ani laada minisiri Dɔktɛr Mahamadu Kɔnɛ, a ko san o san sa, ijiden kelen u bɛ na o sugandi ka bonyamaseginkan ye, min wulila k'i jɔ ka koba kɛ Saudiya jamana kan cogoya min na ka Mali kunnawolo. Ko nin y'a daminɛ sa, san o san ijiden kelen u b'o ta ka bonyamasegin k'a ye an ka nin baaraba in kosɔn. Dɔktɛr Mahamadu Kɔnɛ, i ni ce, i ni baraji, Ala k'i sara. E sababu la sa, eji fana kɔnɔ, an bɛna nin rubrique fana don a kɔnɔna na k'a fɔ ko le pèlerin modèle. San o san, an ka o tigi wele ka na o récompenser bɛɛ lajɛlen ɲinɛ, mais e kɔni y'a fɔlɔ ye. An balimaw, kunu musojɛkuluba fana bɛ yen nɔ min sigilen bɛ sanuya kama, Madame Makalu a n'a ka jama, olu fana nani bonyanba ye k'o fara minisiri ta kan k'o di Imam Abilayi Moro ma, k'a fo ka waleɲuman dɔn a ye baara min kɛ Saudiya jamana kan ka yɔrɔ bɛɛ nettoyer, ka jamana kunnawolo. Alhamdulillah, an balimaw, an wasara. An ye baara in kɛ ka welekan min lase silamɛw ma, maaw ka wuli ka cɛkɔrɔba in bonya. Diinɛ minisiri y'a daminɛ koyi. Ɔ, ka tila ka na an ka minisiriba fo, a ye nin Laseli minnu kɛ, Ala k'a bila a ka mizan na. Alhamdulilayi, an b'aw fo, an b'aw waleɲuman dɔn. Aw ni ce, aw ni baraji. Ibrahim Jawara ka bɔ Bamakɔ yan nɔ, an seginnen kɔfɛ ka bɔ Makan. Wasalamu aleykum. Kan kibaruyaw bɛ taa n'an ye Nizeriyakaw fɛ yen. Kolerabana ale kɔni daminɛna yen, u ka jamana ale yɔrɔ min bɛ yen, n'o ye Bɔrɔnokaw fɛ yen, kɔrɔnfɛyanfan fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa 74, maa 74 o de fatura waleya in senfɛ, min ye maa 7800 ye ko bana in bɛ olu la bi bi in na. Min ye kolera kɔni ye sa, ko a kɔni ye kɛnɛyaso sago pewu, a bɛ k'i kunda dugu kɔnɔna kan Bɔrɔnokaw olu fɛ yen. Nizeriyakaw kɛlen ka wuli ka jɔ kɛ. République démocratique du Congo dɔgɔtɔrɔw y'a jira sa k'olu bɛna baarabila kɛ. Baarabila min n'o bɛna kɛ, o kan ka daminɛ bi yɛrɛ. U y'a jira sa k'a fɔ ko min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka sɔrɔ, olu yɛrɛ bɛ se ka kɛnɛya cogo min na, ka baara kɛ o kɛnɛma. Min ye kɛnɛyaso kɔnɔna fana, fɛɛrɛ ka sigi sen kan, baara bɛ se ka kɛ cogo min na, lafiya ni minɛn ɲɛnama bɛ se ka sɔrɔ cogo min. N'o ma kɛ dɔrɔn, ko ni Ala sɔnna ma, bi kɔni u bɛ baarabila kɛ. Afrique du Sud kaw fɛ yen, maa 12 o de kɔni fatura, min ye maa 9 wɛrɛ o joginna muguci dɔ senfɛ, muguci min kɛra Johannesburg kɛrɛfɛ dugunin dɔ la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, maaw y'a jira sa k'a fɔ ko fɔnkɔɲɔgɔnkɔ kɔni donna jɛkulu dɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Olu kɔni filɛ nin sa ka taa kin kɔnɔna na ka taa muguci o de daminɛ yen. Maa 12 de fatura la, maa 9 olu sɛbɛkɔrɔ joginna. U y'a jira sa k'a fɔ ko maa 10 o de kɔni ye mugu in cili baara in kɛ nin kin kɔnɔna na Johannesburg, n'o ye Afrique du Sud faaba ye, ale yɛrɛ kɛrɛfɛla la kunun ko ani kunasini ko. Min ye Angilɛw fɛ yen, u y'a jira sa k'a fɔ ko mobili dɔ kɔni ta wulila ale la. Mobili in kɔni a kɛra Belfastkaw fɛ, n'o ye Irlande faaba yɛrɛ kɔnɔna na ye. Dugudenw y'a jira sa k'a fɔ ko maaw kɔni tun ye muruti de boloda. Muruti in bolodara kun jumɛn fɛ? Maa minnu bɛ yen sa ko ni sɛbɛn tɛ olu bolo, ko k'olu gɛn ka bɔ jamana yɛrɛ kɔnɔna na pewu. Min ye waleya in ye sa, ko a senfɛ fana, min ye tungarankɛ dɔ ye, n'o ye Sudanka ye, ale kɔni muru bɔ sa ka maa dɔ sɔgɔ ni o ye. O nana kɛ ko in tɔ bɛɛ lajɛlen juguyalen ye Angilɛw olu ka jamana kan. Irisilakaw fɛ yen, u y'a jira sa k'a fɔ ko min ye maa 4 o de fatura, n'o ye Irisi maa mafalenbaw ye. Waleya ninnu bɛ tali kɛ généraux minnu bɛ yen sa, n'olu kɔni fara Ukrainekaw olu fɛ. U y'a jira sa k'a fɔ ko min ye sigana kɛra k'a ye tuguni, ko min ye maa wɛrɛ tuguni, k'o fana fatura nin kalo in tile 9, n'o ye Irisilakaw ka maa mafalen ye, maa min yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa, n'ale bɛ maramafɛnw kɔni don misiliw kɔnɔ k'olu bila ka taa mugujugu kɛru Ukrainekaw kan. Vladimir Poutine ale tun y'a gɛlɛya ka dugudenw ma a n'a ka sɔrɔdasi ɲɛmaaw ma sa, k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi, maa minnu bɛ ka wuli ka na u ka sɔrɔdasi ɲɛmaaw n'u ka jalatigibaw fa tancogo la, dan ka sigi a la. Sɔrɔdasi ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni tun ye fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa waleya in bɛ se ka kɛ cogo min na, nka ko halisa ɲɛ ma sɔrɔ a la. Irankaw y'a jira sa k'a fɔ ko kununko, min ye Amerikɛnw ka yɔrɔ minnu bɛ yen, k'u bɛna wuli ka se olu dɔw ma Golfe ale kɔnɔna na, sabula u y'a ye k'a fɔ ko min ye Washington ye, n'o ye États-Unis ye, k'ale fana kɛlen don k'i ɲɛsin Iran ka fɛn caman ma détroit d'Ormuz kɛrɛfɛlaw la. U y'a jira sa k'a fɔ kɔni ko wulikajɔ in k'a man ka bali maa la, sabula Amerikɛnw bɛ ka min kɛ, olu bɛ se ka tasara kɛ a ko la, sabula nin ko bɛɛ lajɛlen daminɛna min senfɛ, o ye k'a fɔ Amerikɛnw ka hélicoptère dɔ kɔni o de taara bɔ ka bin min ye Iran yɛrɛ masurunna la. U y'a jira sa k'a fɔ ko Iran na, ko olu nɔ don. Pakistankaw y'a jira sa k'olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin Afganistankaw ma kununko. Mugu kɔni u taar'o ci, maa 26 k'o fa o kɛnɛ kan yen. Min ye Pakistankaw ye, u y'a jira sa k'a fɔ k'olu kɔni bɛ ka maa minnu fa, Pakistanais minnu bɛ yen n'olu kɛlen don banbaanciwale bi, n'olu ye talibanw ye, u bɛ k'olu de fa. Min ye Kabul ye, ni ale yɛrɛ ye Afganistan faaba ye, u y'a jira sa k'a fɔ ko maa 10 ɲɔgɔnna kɔni tora waleya in senfɛ, denmisɛnnin 11 o bɛ a la. Farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ ka fala ye, Coupe du monde ale kɔni bɛna daminɛ, nka kumamisɛnw cayalen don kosɛbɛ. Kumamisɛn minnu ni supporteriw taacogo olu kɛra degun ye, kumamisɛn minnu bɛ yen ni arbitre min ka ɲi ni farafinna arbitre bɛɛ ye, n'o sen bɔra tulon yɛrɛ la pewu. Min ye ntolaci kan ka daminɛ bi laadala fala ye, nin waati ma se, a b'a sɔrɔ Coupe du monde ŋuyaŋuya a n'a kuma bɛ fan bɛɛ, ko sen ta cilen, kasa cilen don maaw nun na po, k'a sababuya kɛ Amerikɛnw olu ko k'u ka jamana sariyaw tɛ sɔsɔ maa si fɛ. FIFA fana ko ko fɛɛrɛ foyi tɛ ale bolo ka se ka o ko in bali. Fala ye, Coupe du monde, n'i y'a jateminɛ, a bɛ se ka fɔ fana k'a kan ka daminɛ dugu min kɔnɔna na bi, n'o ye Mɛkisikaw fɛ yen. Nin y'a san 13 ye Mexique yɛrɛ kun famana n'o ye Afrique du Sud ale kun famana ka na nin kɛnɛ in kan, sabula Afrique du Sud ale de ni Mexique kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ bi min ye juin kalo tile 11 tulon dayɛlɛli la. Tulon min kan ka dayɛlɛ sa ni ntolatan 104 kan ka kɛ a la Canada, États-Unis ani Mexiquekaw fɛ yen. Fala ko Coupe du monde yɛrɛ bɔra yɔrɔ jumɛn, a hakilina sɔrɔla maa jumɛn na? Jules Rimet. Jules Rimet ale ye Faransikaw ka avocat ye. Ale de ye fɛɛrɛ sigi sa k'a yira sa k'a fɔ ale tun bɛ Faransi waati min na, min ye u ka farikolo ɲɛnajɛ n'o ye ntolaci ye o ɲɛmaaya la, k'a daminɛ san 1921 san ka na se 1954 ma. Ni avocat in ale de Faransi farikolo ɲɛnajɛ min ye ntolaci ye a ɲɛmaaya kɛ, n'o ye fédération ye. O de senfɛ sa a ye hakili jagabɔ kɛ k'a lajɛ ko ale bɛ se ka fɛɛrɛ sigi sen kan san 1928 min b'a to jamanaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ Uruguaykaw fɛ yen. O la sa hakilina in bɔlen ani maa wɛrɛw n'o ye Anglais ye, olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka fɛɛrɛw sigi sen kan. Jules Rimet ale ka se ka coupe in sigi sen kan, o siɲɛ fɔlɔ kɛra san 1930 san fala ye Uruguaykaw fɛ yen. Ko n'i ye coupe in ta k'a lajɛ, a tɔgɔ yɛrɛ kun dara ale la koyi. Coupe du monde fɔlɔ min tun bɛ yen, a tun bɛ fɔ de ko coupe Jules Rimet. O y'a sɔrɔ a ma kɛ coupe du monde ye fɔlɔ, nka u nana ye k'a fɔ ko ko in barika bɛ ka bonya cogo min, u ko ko Jules Rimet ta in, an k'o yɛlɛma, an k'o kɛ coupe du monde ye. Wa coupe du monde yɛrɛ sigili san 1930 san fana se fo bi ma fala ye, coupe du monde min n'o ye maaw dabali ban kosɛbɛ, o kɛra san 1970 ta ye FIFA. O de senfɛ sa jaw bɔra finman na ka kɛ en couleur ye. Min ye o fana senfɛ, maa fana y'i tɔgɔ da coupe du monde na o fana senfɛ fala ye, o tɛ maa wɛrɛ ye koyi, o ye Pele ka bɔ min ye Brezilkaw fɛ yen. O kɛra ale ka coupe du monde tako sabanan yɛrɛ ye diɲɛ kuru kara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na fala ye. Min ye Pele ye, a tɔgɔ tora diɲɛ dɔn. Min ye a ɲɔgɔnnaw ani maaba caman bɛ yen n'olu tun bɛ farikolo ɲɛnajɛ in na, o y'a sɔrɔ a funankɛnama don fala ye. Pele ko a y'o min kɛ nin ye, e ko ntolatanna y'o kɛ fɔlɔ wa? Coupe du monde tako saba ko o ma maa m'o sɔrɔ fɔlɔ dɛ. Min ye Pele ye, ale tɔgɔ donna tariku la o de la. Min ye maaw hakili tora min na fala ye, o ye mɛtiri 50, a y'i to la ka ntola dɔ furajalan kɛru ka t'o bin min ye Tchécoslovaquekaw ka celu kɔnɔna na ca, k'o tora maaw hakili la kosɛbɛ. Min ni u ni Uruguay fana ka jouer don fala ye, a ye ballon munumunu k'i cɛ ka bɔ a kɔrɔ cogo sugu dɔ la, ntola taara sɔrɔ celu kɔnɔna fana na. Pele k'a ye phase sugu bɛɛ lajɛlen lama o coupe du monde in senfɛ. Wa coupe du monde in k'o de tora maaw hakili la ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan. Min ye Uruguay ninnu ni fɛnw ye sa, u y'a yira sa k'a fɔ ko san kɔni la sa, maa min ye télévision kɔrɔla la k'a lajɛ, a bɛ taa se maa miliyɔn 100 ani kɔ ma mun ye coupe du monde lajɛ o san na. Wa min ye coupe du monde nata in ye fala ye, n'o fana labɛnw bɛ senna nin ye, Mɛkisikikaw ka ntolatan kɛnɛ min filɛ nin ye, n'o kan ka taa ko in labɛn, n'o ye u b'a fɔ ma ko Azteca. Azteca, Azteca nin bɛna k'a ka coupe du monde sabanan ye han. I b'a kalama ko 86, anw fitininama, Mexique ye coupe du monde organisé yan, Mexico 86. Anw kɔni hakili b'o la, o y'a sɔrɔ anw ka dɔgɔ. Ɛɛ falayi, Azteca in ntolatan kɛnɛ belebeleba de don Mɛkisikaw fɛ yen. Min ye ko in a ɲɛbila tulonkɛ min kan ka kɛ, n'a bɛ f'o ma ko cérémonie d'ouverture, u y'o labɛnw daminɛ a mɛnna. Maa caman de bɛ denmisɛnninlakaw la, olu ko k'olu bɛ taa baara in kɛ fu falaki, sabula a ka fisa ni fu ye. N'i bɛ bɔlɔn kɔnɔ ten, i tɛ tilelafana sɔrɔ ka dun. Olu taara k'u ka tilelafana dun yɔrɔ ye, wa u bɛ baara fana na. Dɔn ni dɔnsen minnu kan ka kɛ ka ni ka maɲɔgɔlɔ minnu kɛ, dɔw yɛrɛ tun tɛ foyi dɔn, u y'o bɛɛ lajɛlen kalan nin kalo 3 in kɔnɔna na koyi. Ko wa ko bi k'an bɛna funankɛnin minnu ye curan curan na fala ye, k'a kana k'a ɲɛna ko ninnu ye dɔnkɛlabaw ye dɛ, ko nin bɛɛ lajɛlen de tara waati kɔnɔna na, waati min sabula ninnu fana ye fantan jamana de ye, waritigi jamanaw tɛ dɛ, fantan jamanaw don. O la sa ko olu caman b'a la, nka ŋanaminɛ ŋanaw fana bɛ kɛnɛ kan dɛ fala ye, sabula min ye dɔnkilidalabaw ye ka bɔ diɲɛ fan caman fɛ, olu de kan ka coupe du monde ale kɔni k'o kɛ. Ko coupe du monde yɛrɛ la sa, ko jumɛnw bɛ yen ni maaw kan ka se k'o bila i kun na fala ye, k'a daminɛ san 1900 ani bi bi san 1930 san, Argentine ni Uruguay ko olu bɛnna. U bɛnnen, ballon ballon ko problème kun yera fala ye. U ye mi-temps kelen kɛ ni Argentine ka ballon ye, ka mi-temps filanan kɛ ni Uruguay ka ballon ye. O y'a sɔrɔ bɛn ma kɛ ballon kelen kan. O fana hukumu kelen fana kɔnɔna na, coupe du monde min fana kɛra san 1978 san, Faransi ale taara ntolaci tɔn dɔ de bɛ yen n'o ye Kimberleykaw ye, ale ka ntolatan maillot o minɛ k'o don, sabula olu ni minnu kan ka jouer, n'o ye Hongrie ye, u n'olu bɛɛ lajɛlen ka ntolatan duloki ye kelen ye. K'o fana kɛra ko ye coupe du monde na, maaw kan k'a dɔn k'a fɔ ko bi ma coupe du monde da dɛ. Maillot ba bɛ mɔgɔw bolo bi, nka waati y'a sɔrɔ maaw ni maillot kelen de bɛ taa fala ye. N'i y'a jateminɛ sisan, i b'a ye k'a fɔ ko min ye maillot min ye binkɛnɛma ye ani jɛman, o de tun bɛ ninnu kan na. Argentine dugu dɔ don, Kimberleykaw, olu ka olu ka dugu balontan in tun bɛ ka kɛ yen. Min ye Hongrie ye sa, ale fana tun bɛ o maillot kelen de la. Faransi taara maa ninnu ka maillot minɛ. Jules Rimet, an bɔra ka min tɔgɔ fɔ sisan, fala ye, ale fana ye coupe in tɔgɔ dara ale la a mɛnna, nka coupe du monde ale ni guerre mondiale bɛnna fala ye. U taara coupe du monde dogo dɔ ka so kɔnɔna na, soulier dɔ kɔnɔna na, a kana suɲɛ, parce que a waati balontan ni politiki halisa a bɛ ɲɔgɔn na. O ɔ k'o de kɛra coupe du monde yɛrɛ kisili ye. Ɔ sisan sa, ko min ye bi bi wulada ye n'a ye Shakira, Burna Boy, olu de bɛna na min ye coupe du monde Mexique ta in, ale hymne national da, ka se ka fana jɔnjɔn fana sigili kɛnɛ fɔ. Min ye ɲɛnajɛba min bɛna na daminɛ bi sa, ko bɛɛ lajɛlen sigilen don ka min kɔnɔ, k'o de bɛna kɛ coupe du monde yɛrɛ dasigɛli fana ɲɛnajɛ fana ye ɲinan fala ye. Maa miliyari 6, o de bɛna na coupe du monde lajɛ télé la, k'a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ fɔlɔ. Maa miliyari 6, o de bɛna na sigi télévision kɔrɔ ka coupe du monde k'ale lajɛ. Nin ye kibaruyaw ye an ye minnu sɔrɔ an baarakɛɲɔgɔn minnu baselen don bi bi na Afrique du Sud kaw fɛ fala ye. Min ye kunnafonidila minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ farafinna fanfɛ bolo fɛ, olu ka jɛkulu dɔw taalen don coupe du monde baara la, nka olu bɛ Afrique du Sud de, olu ma se ka billet sɔrɔ. U tun ye visa sɔrɔ dɛ, nka a fɔra ko an ka jɛkulu in ma lakodɔn yen. Ɔ dɔw minnu kun sugandira, olu bɛna na to Afrique du Sud kaw fɛ yen sa ka coupe du monde baara kɛ. Kibaruyaw caman n'an y'o sɔrɔ, n'Ala sɔnna a ma, a mana fɛsɛfɛsɛ, a kan ka tila an fana ka jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ, an bolofara minnu bɛ farafinna, an na to k'u di maaw ma waati ni waati, u ka se ka faamuyali sɔrɔ coupe du monde ko la. Sɔgɔma in na ta k'o jɔ yan, k'i yɛrɛ fo, Ana Jara, k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn. Falaye Keyita tun bɛ yan. N'Ala sɔnna ma, bi su in na, an ni Sulemani Kulubali bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ débat ale kɛnɛ kan nɛgɛ kanɲɛ 21 waati. Ala ka tile hɛrɛ cɛ, Ala ka sɔrɔ ɲɔgɔn kan ye. A k'an bɛn waati wɛrɛ. Dugutigi, ni wari dafara, e pase d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo, e kunkolo a tɛ yen. Dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu ɗum waɗata de. O kɔni kuma t'a la sa, e ka sama mɔnɛ to yen, i yɛrɛ ta. Sitan, hɔn, Sidi ka nimoro filɛ nin ye, wari ci. Wari sera. Alo, i ye wari sɔrɔ, o ɲɛna. Aa, tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko nkomi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta, a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali warici sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari bɛ ci fu ni application ye, wa bɔsara ye musaka fitinin ye.